tenen dona utkalo kile bisaba ambalma abisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munu mambulo kada kulo kan o de bandaw ni ale mali chamache fanga nyema korole ale ni aga ministry nyema korole ni o ye premier ministre Moktar Wan ulula blala ka bo uga marala ka wala do ne ka fo kabini mekalo klem gwanani bandaw ale ka fanga d'Afrila ni o fanga yelama yen koni senfe bandaw ale ni Moktar Wan chamache fanga nyema krowe ulumine ka ubla yoro kerengere ni dola kabini o wakati fo sisan bandaw ale ni Moktar Wan ulu koni ye cogo sugoya beke wala sa u be se ka bɔ cogoya min na camancɛ fanga ɲɛmaw kɔni ma sɔn ka ni mɔgɔ nunu labila ulu kɔni kun lafasabaga kun ye maître Mamadou Ismaël Konate o fɛnɛ willa ni ka mali camancɛ fanga ɲɛmaw ka ulu wele bɔgɔ jeninen kan fo CEDEAO mɔgɔw fe o kɛlen tuma min na CEDEAO mɔgɔw ulu fɛnɛ da donna bandaw ale ni Moktar Wan ulu ka bilali ko kuma la wulikajɔ caman kɔni kɛra nin ko in kɔnɔ sɔni a ka se ka ɲɛ sɔrɔ nga wagati laban nunu na CEDEAO mɔgɔw kɔni fɛnɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni di camancɛ fanga ɲɛmakuraw ma ni o ye Asimi Goita ale ni a nɔfɛ mɔgɔw ye ko u ka u jija ka bandaw ni Moktar Wan nabila sɔni sibiridon cɛ ni o kun ye utkalo tile 28 o kɔni kɛlen bandaw ale ni Moktar Wan ulu kɔni fɛnɛ kelen filɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ ka kɛɲɛ ni jumadon ye utkalo tile 27 kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye an ka ministre son be nɔ ni o ka baara ɲɛsilen do bolimafɛnkow ma o hakɛ ɲini jɛkulu ulu kɔni kelen be ka baarabila dɔ boloda septembre kalo tile 14 ni mɔgɔ nun kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ulu bɛna taa tile 3 baarabila la mun kɔni bɛna daminɛ septembre kalo tile 14 ni ulu ka laɲiniw ma se ka sabati nunu ka ni baarabila in kun fɔlɔfɔlɔ kɔni ye mun ye ko ANASER ɲɛma ni o ye agence nationale de la sécurité routière ye Jaji Sako ko o ka wuli ka bɔ a nɔ la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ nunu da sera sarawariko dɔw fɛnɛ ma ni o ye baarakɛlaw ka hakɛ ni o kan ka di u ma san o san ni a yirɛlen do ka fɔ ko baarakɛlaw tɛ ka se ka o hakɛ nunu sɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan laɲini 7 kɔni ne bɛ ni mɔgɔ nunu bolo ko ni ulu kɔni ka laɲini nunu ma se ka sabati ko ulu kɔni bɛ taa u ka nin baarabila in na septembre kalo tile 14 ni hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛma nunu kɔni ka fɔla ko fo ANASER ɲɛma o kɔni ka taga ko sabula ko kabini o kɔni sigila baarada in kunna ko u tɛ ka taa u tacogo kɔrɔlen na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko laban in na o ye mɔgɔ kura dɔw kɔni ta baara la ko ulu kɔni ta yɛrɛ ma tɛmɛ kunɲɔgɔn kelen kan ko ga ko ulu tilala ka bila bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɛ baarada kɔnɔna la ni ka tila ka sara wariba ta ka di o mɔgɔ nunu ma ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ baarada kɔnɔna la baara faamuya bɛ mɔgɔ minnu na kabini san caman ulu kɔni ma se ka nafa min kɔni sɔrɔ baarada kɔnɔna la ko mɔgɔ kuraw de taara kana bila o la ko o ko nunu kɔni tɛ bɛn ulu ma kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan CSTM Confédération syndicale des travailleurs du Mali ale a ka tile 3 baarabila bɔ a ma kibara mun sera ma ulu kɔni y'a yira k'a fɔ ko CSTM ale kun kelen bɛ ka baarabila dɔ boloda ni o kun kan ka daminɛ bi tɛnɛn do août kalo tile 3 ka taa bila septembre kalo tile fɔlɔ la nka nin syndicat ye ale ɲɛma yɛrɛ ka fɔla ni o ye Amadou Amion Guindo ye ko u ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna fɔla ko a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ulu kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye la ko ulu kɔni kun ka laɲini ye laɲini 30 de ye ko ga an bɛ wagati min na i ko sisan ko u ye fɔ ka bɛn sɔrɔ laɲini 26 la ko o sababuya la u kɔni bɛ a ɲini u ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ko mɔgɔ si kana to so ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa baara kɛ ko sabula fɔ ka bɛn sɔrɔla u ka laɲini nunu caman na kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye alamisa do août kalo tile 26 bogotigini denson dɔ minɛla Kajolo kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko bogotigini dɔ ni a si kɔni bɛ taa san 17 ɲɔgɔnna la alamisa tɛmɛlen ale minɛla Kajolo polisiw fɛ ka sɔrɔ den dɔ kɔni b'a bolo ni den kɔni si tɛ tɛmɛ san 1 ni dɔɔni ɲɔgɔnna kan polisiw kɔni kɛlen ka ni bogotigini kɔni minɛ ulu sigala la ka fɔ a ta kɔni tɛ den ye ulu fɛnɛ ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda ka taa sɔrɔ nin den kɔni kun sonyɛlen do kabini salo san 2020 kɔnɔna la décembre kalo la Segu nka bogotigini an bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ finitigiw ulu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw hukumu kɔnɔna la walasa ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ani mɔgɔ wɛrɛw kun jɛlen do ka nin den kɔni soɲɛ kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw kulo kan an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ